Bayaw ke TV la gel dia jigulu cɛman ni musoman bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn an y'o de fɔ n ko dugubila ale ka fisa ni laadala wuli ye a bɛ an ka jabaranin kan bi awɔ Bayaw ke TV jabaranin sanfɛ an ka seko an ka dɔnko kɛnɛ ka yala fɛn min an ka kɛnyɛrɛ tigilamɔgɔw ye an ka bolola baarakɛlaw minnu bɛ se ka dɔ k'u yɛrɛ ka se k'u ka baara an'u ka laɲini ye min ye gɛlɛya min b'u kan an'u ka clients cɛ bɛ cogo di ka se ka yala ko olu yira an ka selenge limana kelen-kelen bɛɛ lajɛlen na bi an b'an ka commerçant ba dɔ ka yɔrɔ la kɛnyɛrɛ tigilamaa don awɔ kɛnkɛyeri dawula n'ale fɔra dɔw b'u kɔnɔna fili awɔ kalifan daw ka yɔrɔ ko don an nana ɲɛ da a ka butigi belebeleba in kan a ka tagabolow ye jumɛn ye a ka baara bɛnnen bɛ mun ma bi selenge yan nɔ a bɛ mun ni mun kɛ n'aw bɛ fɛ k'a dɔn aw ni ne an ka jɛ an ka taa kalifan daw ale ka butigiba in kɔnɔ a tɛ kɛ basi min ni a n'a bɛ dɛsɛ. An y'a fɔ aw ye cogo min na an b'an balimakɛ ale fɛ yan nɔ bi bamananw ko ten ko i ye ko ale ye fɔ ko ban baara ka di se tigilamɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la seko ni dɔnko an b'an ka kɛnyɛrɛ tigilamɔgɔ ba dɔ ka butigi la bi nka bamananw ko ten ko kuma min bɔlen don manɔgɔ da k'o de sumalen don ka tɛmɛ ji tɔ bɛɛ lajɛlen kan karamɔgɔ salamu aleykum. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Kori baasi t'i la. Alhamdulilayi baasi tɛ n na tan. A ka d'an ye i ka an ka ekran lajɛ i ka foli di an kanuba kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma ni k'i yɛrɛ ɲɛfɔ an ye i ye jɔn ye i sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ mun ma i ka baara ye jumɛn ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya ne tɔgɔ yɛrɛ ye Bajan mais n tɔgɔ yɛrɛ ye Cijan ye dɔw b'a fɔ ko Bajan dɔw fana b'a fɔ ko Fils Kalifa. Kɛrɛnkɛrɛnnenya ne bɛ Selenge dugukolo sanfɛ yan bi n ka base ye ciment nɛgɛ cɛncɛn ani bɛlɛ ka fara pharmacie kan engrais bɛ yen fana alhamdulilayi n ka base yɛrɛ yɛrɛ ye min ye o bɛɛ ye nin bɛɛ b'a la quoi voilà n ka base y'o bɛɛ lajɛlen ye. Ni mɔgɔ min b'a faamuya nin na a bɛ se ka kɛ Bajan yeli bɛ kɛ mɔgɔ caman bolo a kan tɛ nin dɔn dɛ parce que ale ye yɔrɔ man ca ni kɔni b'ale ni dɔrɔn a bɛ butigi belebeleba in de kɔnɔ yan diɲɛ waati bɛɛ lajɛlen na nka n'aw bɛ fɛ ka butigi in yɔrɔ dɔn maaw b'a fɔ yɔrɔ min ma ko kalifandaw ka yɔrɔ wala kalifandaw ka butigi a filɛ gari yɛrɛ daba la n'a fɔra dɔrɔn bɛɛ lajɛlen b'a dɔn o tuma an bɛ ni Bajan bɛ ɲɔgɔn bolo Bajan yɛrɛ bɔra k'a fɔ an ye k'aw ka sanni feere bɛnnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye an bɛ se k'a fɔ ko kɛnkɛyeri minɛnw b'a la an bɛ se k'a fɔ électronique minɛnw yɛrɛ fɛnɛ b'a la an bɛ se k'a fɔ plomberie minɛnw b'a la o n'a ɲɔgɔnna caman y'a dɔn bi an kɔni ɲɛ b'a la butigi kɔnɔ caman b'a kɔnɔ an n'aw ka clients cɛ bɛ cogo di sanni feere la bi Bajan. Alhamdulilayi ni n ka clients kɔni cɛ ka nɔgɔ dɔɔni ka sababu kɛ sanni feere i n'a fɔ i ni clients bɛ bɛn fɛn min na a bɛ kuma n'o de clients kɔni bɛ na alhamdulilayi u ye satisfait sɔrɔ baara position na en gros bɛ yen détail bɛ yen ni min mago bɛ en gros la o hali ni bɛ yɔrɔ wɛrɛ la min tɛ Selenge bɛnniw bɛ yen min bɛ taa livrer yɔrɔ caman na fɔ damadabolo na yɔrɔ ka ca yɔrɔ ka jan fana bɛnniw bɛ yen min b'a kama fana awɔ. Y'a dɔn Bajan bɛ fɛ k'a fɔ an ye sisan bi an bɛ wagati min na ciment ɲɛlenba bɛ aw fɛ yan aw ka ciment kɔni magasin falen don tetew y'a dɔn mɔgɔ minnu mago bɛ ciment tɔ n'a détail la a bɛɛ bɛ sɔrɔ aw fɛ yan sɔngɔ damatɛmɛ di aw la wa. Non ciment kɔni alhamdulilayi magasin falen don tew en gros détail o a bɛ sɔrɔ sɔngɔ damatɛmɛ diya yɛrɛ la i hakili b'a la a ka sɔrɔ hakɛ min na dɛ a bɛ sɔrɔ o la inshallah awɔ. Bajan bɛ fɛ k'a fɔ an ye ko bi an bɛ wagati min na k'a fɔ ko e bɛ déplacer ka na sanni kɛ olu fɛ yen k'a tagali kɔnɔna fili k'i ko bɔ i la pewu moyen de transport b'u bolo e dan ye dɔrɔn ka commande kɛ olu fɛ yen u bɛ se k'a déplacer ka taa d'i ma ni ka bɔ yen nɔ la n'o de ka gɛlɛn i ma o kɛra ciment ye o kɛra nɛgɛ ye o kɛra tuyau ye o kɛra plomberie minɛn ye mɔgɔ b'u bolo a kama spécialement ka déplacer ka taa di aw ma y'a dɔn an y'a ye k'a fɔ butigi kɔni ka ca Selenge yan wa an y'a ye électronique minɛnw ka ca y'a dɔn Bajan i n'i ka électronique feerela tɔw y'a dɔn aw ka bɛnkanw ye jumɛn ye aw cɛw bɛ cogo di sanni feere la. Non a cɛ ka nɔgɔ kojugu yan Selenge an bɛɛ ye kelen awɔ fɛn min sɔrɔ ne fɛ o a ma sɔrɔ ne fɛ i mɔgɔ kɔni client mɔgɔ mana jɔ fɛn o fɛn na alhamdulilayi a bɛ sɔrɔ Selenge yan k'a d'i ma sɔngɔ damatɛmɛ diya la mɔgɔ min ne ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ caman bɛ n dɔn o position na fana awɔ. Ayiwa ni kuma banna aw ka se k'a faamuya k'a fɔ bi an bɛ wagati min na k'a fɔ i mago bɛ diɲɛlatigɛ fɛn fɛn na n'a kɔni bɛ bâtiment minɛnw de ko fɔ ko minɛnw minɛn bɛ don so la a bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ bi kalifandaw ale ka nin butigiba in kɔnɔ ni o ye kɛnkɛyeri dawula ye ni e kɔni sera yan i tɛ fɔ i jigi kɔ wa hali n'i nana n'i ma minɛn sɔrɔ i bɛ se k'a commande passer u b'a commande ta k'a livrer ka taa d'i ma fo i sigiyɔrɔ la y'a dɔn Bajan an ɲɛ bɛ nɛgɛw fana la nɛgɛw tonnen bɛ da la ani tuyau y'a dɔn ninnu kow bɛ e bolo yan cogo di u qualité ye jumɛnw ye. Non qualité ka ɲi trop nɛgɛ qualité ka ɲi nɛgɛ qualité ɲɛnamaw yɛrɛ de bɛ yen ni mɔgɔw b'a la en gros
détail ye a bɛɛ bɛ sɔrɔ o la quoi bɛɛ yɛrɛ de b'a kama yan selengana nɔfɛ dugu bɛɛ yɔrɔ yɔrɔ ni min mago bɛ siman o nɛgɛ o cɛncɛn na an bɛ taa livrer fo i sigiyɔrɔ la i yɛrɛ k'a fɔ nin yɔrɔ in na a bɛ bila an b'a bila yen awɔ. Bayawoke TV lajɛli jɛkulu hakili la nin ko in kɔni nɔgɔyara ka ban laɲini ye min ye an b'a dɔn caman ye faamuyali sɔrɔ o la Bajan an y'a ye fɛnɛ k'a fɔ ni mɔgɔ min mago bɛ e la sisan misaliya la u bɛ se k'i sɔrɔ nɛgɛjuru sira jumɛn na o bɛ n sɔrɔ nɛgɛjuru sira kelen bɛ n bolo n bɛ se k'o di n'o ye 75 26 61 61 awɔ. D'accord n'aw mago b'a la a b'an ka écran dugumana la a bɛ numéro ninnu affichelen sɔrɔ yen an y'a ye k'a fɔ fɛnɛ i da magara la k'a fɔ ko aw bɛ sɛw ani faliw ni baganw olu ka vétérinaire so fɛnɛ b'aw bolo yarɔ olu fɛnɛ ni a bɛɛ ye butigi kelen ye wa awɔ a bɛɛ ye butigi kelen ye i n'a fɔ a bɛɛ ye kɛnkɛri dawula ye pharmacie dawula fana de don Siprovet le bolofara de bɛ yan pharmacie yɛrɛ yɛrɛ de bɛ yan bagan fura sugu bɛɛ sɛ o fali o misi o lɛ o i mago bɛ bagan fura o fura la alhamdulillah a bɛɛ bɛ sɔrɔ yan fɛn o fɛn bɛ sɔrɔ Bamakɔ an b'a bɛɛ ɲini ka d'aw ma yan a sigiyɔrɔ la i n'a fɔ sɛw ka ca cogo min na wa bagan fura fana ka ca o cogo la i n'a fɔ sɛ fura fana ka ca o cogo la i mago bɛ sɛ fura qualité o qualité la se yan dɔrɔn i nimisi bɛ wasa. ani kuma kɔni banna an bɛna tila ka taa pharmacie dawula yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔ sisan ka taa ɲɛ damu mɔgɔ min b'a kunna n'a fɛnɛ bɛna baro kɛ a ka ɲɛfɔli kɛ an ye a ne tɔgɔ Anɛ Kulibali ne ye pharmacien ye fɛn service dawula la yan nɔ an bɛ bagan furaw de feere misi furaw saga furaw sɛw pigeon a bɛɛ ka fura bɛ an fɛ yan i b'a fɔ u ka farigan furaw ni vitamine a suguya bɛɛ b'an fɛ yan nɔ bɔn kuma caman na u bɛ na ni ordonnance ye kuma dɔw la vétérinaire yɛrɛ bɛ na ka fura san fɛ yen bɔn minnu fana ka ko baganw mana farigan kojugu u bɛ na n'u ka baganw ye k'a yira an na vétérinaire fana bɛ yan nɔ minnu bɛ o ko kama k'olu layɛ ani k'olu furakɛ bɔn précisément an bɛ sɛw ka baara kɛ kosɛbɛ sɛw ka baara ani misiw ani sagaw ani baw awɔ an bɛ o formation kɛ kuma caman na agro mɔgɔw ka kalan mana bila u bɛ na stage kɛ an bolo ka furaw cogoya dɔn ani ka pratique dɔw kɛ ka ko baganw furakɛ cogoyaw fana dɔn bon ne bɛ se ka wele dakan min ta k'a ɲɛsin u ma o ye minnu bɛ bagan mara la o ye ka courage de don u la ani u hakili ka to u ka baganw na kuma bɛɛ n'aw ɲɛ bɛ koni dɔw la ani taamasiyɛn dɔw la aw ka baganw na u ka boli joona ka na ani ka se pharmacie la ka se vétérinaire fana ma k'u ka baganw yira u la ani a furakɛli cogo ɲuman o ka se ka f'u ye fura di cogo ɲuman fana ka se ka f'u ye ani ka kɔn banaw ma joona a kana se yɔrɔ jan ani n bɛ conseil min di n balimaw ma minnu bɛ i b'a fɔ agro kalan na ani n'u bɛ ka kalan kɛ k'u kana décourager u k'u jija a la fɛn bɛɛ lajɛlen na i bɛ tɔnɔ de sɔrɔ a la bon folikan min bɛ fɛ ka ɲɛsin aw ma aw ka bi interview a diyara an ye vraiment ani n bɛ foli lase selenge cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen ma denmisɛnnin mabakɔrɔ bɛɛ lajɛlen minnu bɛ na sanni kɛ an bolo an b'u bɛɛ lajɛlen fo ani k'u fo u ka ladiriyaw la kosɛbɛ ani an bɛ aw yɛrɛ fo aw minnu bɛ ka yaala ka nin kɛ selenge dugu kɔnɔ ani ka an feerekɛlaw encourager a ka d'an ye vraiment. Bajan folikan laban ani kumakan laban jumɛn bɛ i fɛ ka ɲɛsin i bɛ fɛɛrɛ kɛ i ni client ɲɔgɔn tɔw ma ani i ni minnu bɛ baara kelen na fo ka taa se i ka client ma. Folikan min bɛ ne bolo dɔrɔn hali bi ala k'an bɛɛ kelen ma selenge yan ala k'an bɛɛ kelen ma dɔrɔn ala k'an bɛɛ kelen ma jago ye fɛn dɔ de ye ni client bɛɛ nana yɔrɔ min na dɔrɔn hali bi ala k'an bɛɛ kelen ma folikan min bɛ ne bolo bɛɛ ka se n'aw sera a b'a faamuya quoi en gros détail o mɔgɔ bɛ sojɔ minɛw qualité o qualité la ka so jɔ k'a ban i ka tile ka ta ka d'i ma i ka don ka d'a kɔnɔ inshallah an b'a ɲɛnabɔ n'ala sɔnna. Bayawoke TV filɛlikɛbagaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn n y'a fɔ aw ye n kun bɛ pharmacie dawula la ni o ye Kalifandaw ale ka yɔrɔ la yɔrɔ dogolen tɛ Silenge yan n'i ko Kalifandaw ale ka magasin bɛɛ lajɛlen b'a yɔrɔ dɔn a filɛ nin gare da yɛrɛ la fɛn min ye aw ka Arahaman distribution ni o y'a ka Orange Money feere yɔrɔ belebeleba in a n'o dabɔlen bɛ ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma n'i sera i tɛ fɔ i jigi kɔ a kɛra nɛgɛw ye o a kɛra ciw ye o a kɛra ciment ye a kɛra cadeau ye wa a kɛra aw ka magasin kɔnɔ minɛn qualité o qualité kɛnkɛri minɛn sugu bɛɛ lajɛlen a bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ yan ni aw sera aw tɛ fɔ aw jigi kɔ a balimakɛ n'aw denkɛ Musafa Bagayoko aw ka an bɛn waati wɛrɛ.